lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye. Car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. An bɛ an ka jamana kɔnɔden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu bɔra hiji la an bɛ dugawu kɛ u ye hijitala kun fɔlɔw nana. An ye kibaruya dɔ sɔrɔ, kibaruya man di kosɛbɛ. An ka hijitala dɔ dontɔ yɛrɛ avion kɔnɔ bi. Ale kɔni Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Ale ma se ka segin ka na. Labɛn bɛɛ lajɛlen kun kɛra ka ban. Nka a taara agence min tɔgɔ la o agence mɔgɔw, olu kɔni jagoyara sa ka to yen ka hijiden tɔw bila ka na. Ale ka janaja bɛ kɛ Makan ye. Sabula ni maa min taara hiji la Makan ni fatura su a tɛna aw ka jamana na, a bɛ to yen de. O b'an ka hijiden kɛ maa 6 ye min fatura ɲina hiji taga ale senfɛ. N bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen Ala k'u dayɔrɔ sumaya. U y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya. Bamakɔ yan yɛrɛ fana an ye kibaruya fana sɔrɔ Fala ye. An ka cɛkɔrɔba n'o ye professeur Ablaye Ɲangi ye. Ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la. Maa min don a kɔni dɔnnen don kosɛbɛ jogo ni maaya a n'olu a kun b'olu ka tɔn na. Maa mafalenba don. Diɲɛ selekena ni tɔnba bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲininikɛlaw kunna ani sɔrɔko bosonni kunna. Min ye professeur Ablaye Ɲangi ye, a y'o baara fana kɛ. Mali yɛrɛ kɔnɔ yan fana a y'i cɛsiri jamana ko la kosɛbɛ. Jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka jogo ni maaya sigi a kɛra o tuloma dɔ ye. Barosigiw fana kɛnɛ kan a tun bɛ y'o la. Hali waati min na an yɛrɛ tun bɛ tilen la a tun bɛ to ka na an ka su ɲɛnamaya an bolo ani wuladafɛlaw fana fɛ fana min ye an ka bɛn kɛnɛw kan a tun bɛna ye. An bɛ dugawu kɛ sa professeur ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya. Jogo ni maaya maaw ko sa ko min ye fure ye n'ale nana ka bɔ Tunisie janaja don k'u bɛna u da maaw tulo kan. Bi fana denmisɛnninw bɔra kosɛbɛ Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ablaye Dugure. Aw ka tɔgɔ in tɛ se o la kosɛbɛ sa dɛ. Lɔri Makabulu wa jumɛn? Ablaye Makalu. Ko lɔri jumɛn? Ayiwa ale fana ka janaja kɛra bi nka an ye min fɔ Fala ye ɲɛmaw y'an lamɛn.
u kumana an bɛ taa ORTM mɔgɔw olu ye min sɔrɔ ko in ko kungo kan an ka jɛ an k'o lamɛn. Nin pate feere yɔrɔ in na yan tarata don juin kalo tile 11 fitiriyanfa waati bako jikɔrɔni asi la pate feerela muso ka yɔrɔ la min si bɛ san 42 bɔɲɔngo la ni o kɛra sababu ye ka Abdulaye Magalu ni bɛɛ lajɛlen kun b'a wele ko Lɔr Makaveli ni arabu dɔnkilidala denmisɛnnin don a si kun bɛ san 25 la ka ale bɔnɛ a nin na. An kɔni ye ɲininkali kɛ yɔrɔ caman na bon o ɲininkaliw kɔni kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ k'a nana 19h waati de ka na pate san ale kun ko jabaji kana k'a ka pate la bon comme a fɛn nana d'a ma a datuguni a bɛ mana kɔnɔ a bannen a b'a ka mobili kɔnɔ ale fɛnɛ taara maintenant ale taalen waati min na ka bɔ Bako Jikɔrɔni ACI la ka taa golf la a y'a ye k'a fɔ ko jaba in kun kɛra ka pate la o ma bɛn a ma seginna ka na maintenant ale seginni ka na bon ale nana ni mankan ba de ani fanini ni banini maintenant en même temps a kɛra ka pate in fili pitinin kan parce que muso in tun tɛ o waati ale b'a ka commande kɛ waati min na muso denkɛ de tun bɛ feere la maintenant a ye pate in fili o kan fanini bon i b'a sɔrɔ denmisɛnnin ni denmisɛnnin ɲɔgɔn cɛ n'i y'o fani o banini o fana b'a ta sara maintenant o de nana ni ko ye o fana y'a ta sara u wulila ɲɔgɔn na mankan na après u bolo sera ɲɔgɔn ma bon ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fana tun bɛ yen bon olu nana u sen don ko in na bon ko in nana girinɲɛ ale yɛrɛ ma bon ale y'a ɲini sisan ka a bɛ boli ka a yɛrɛ ɲini bon ale m'a dɔn ko fo o bɛ ka na ale ye mobili mɔgɔw b'a ɲɛfɛ a ye mobili bila ka taa marché arrière la bon mobili taatɔ marché arrière la o y'o gun ka bin fɔlɔ ka tila ka yɛlɛ o kan bon maintenant après ale ka na ɲɛfɛ ale natɔ tuguni parce que mɔgɔw bɛ kule la ale m'a faamuya k'a fɔ fɛn min don ale hakili la halisa o fɛngɛ de don maintenant ale tila ka yɛlɛ tuguni muso kan k'a fɔ k'a bɛ taga o cogoya la bon population minnu tun bɛ yen u ma sɔn o ma maintenant u y'a lajɔ k'a labɔ a ka mobili kɔnɔ k'a bugɔ ni fɛn façon bɛɛ bon ala nana n'a ka na ye olu in digira la a ma se ka a supporter bon an kɔni ka sɛgɛsɛgɛli la m'a yira k'a fɔ k'a ye mobili funu ka da musokɔrɔba kan parce que min yirara anw na i b'a funu ka da mɔgɔ kan ni ɲɛ b'a la i ɲɛfɛ de mais a fɔra ko a tun bɛ ka taa kɔ kan de a tun bɛ fɛ ka bɔ a yɛrɛ ɲinitɔ ka taa kɔ kan bon a tun t'a dɔn a bɛ yen a ma dabɔ a kama. I n'a fɔ a bɛ fɔ an fɛ yan cogo min ko sigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen nka ka kɛɲɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna fɔɲɔgɔnkɔw ye polisi directeur régional bɛ wele kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛminɛ ani maaw kana u ka sariya tigɛ u yɛrɛ ye. aw k'an ka da sariya la aw k'an ka to sariya kɔ en même temps mɔgɔw k'an kɛ tasuma fagala ye c'est à dire ni bɛɛ fitinɛ wulila ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na ni nin ye. Kana tigilamaw ka fɔla nin waleya in kan u y'a jira k'a fɔ ale bi sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ senna ani ko mankan tɛmɛnen kɔ maaw ye wuli ka jɔ minnu kɛ o senfɛ maa 61 bɔ olu minɛnen don kana tigilamaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli baara kɔnɔna na ka fara moto caman fana minɛna ani mobiliw. An bɛ se ka min fɔ sa min ye Abdulaye Magalu ye ka janaja kɔni kɛra bi Lafiyabugu denmisɛnninw kɔni bɔra kosɛbɛ taa janaja in ale kɛnɛ kan k'a yira mɔgɔw la sa k'a yira k'a fɔ min ye ko in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamaw bolo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye polisiso min bɛ Bako Jikɔrɔni a ko bɛ olu bolo olu de bɛ k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la bi sabula su in kɔnɔna na sanji bɛ sɔn ka na nin waati in na Menakakaw ni Joyilakaw ni Kucala ni Buguni ale ni Kulukoro fan dɔw ko san k'a y'a daminɛ ye ka ban min ye Bugunikaw fana ye olu fana y'a yira sa ko a y'a daminɛ ye ko su in na kɔni san bɛ sɔn ka na Bamakɔ yan fanfɛla la ani Kita ni ayi Segu ni Kita u bɛ se ka Kita bila Segu ɲɛ cogo di a bɛna Segu ni Kita ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u sigi ni sango ye su in na ko wa ko san min don a ji bɛ caya maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ tile fila in na san minnu ni olu natɔ don yaasa ka se ka labɛnw sabati baara minnu bɛ yen ni olu ye jitɛmɛsiraw ye k'olu bila pewu fala ye bi an ka sɔrɔdasiw u kun famana ni ɲɔgɔnna wuli ka jɔ ma Kidali marabolo kɔnɔna na armée a ye min kɛ bi fala ye ne yɛrɛ mɛnna n ka kibaruya ɲini na an ka jamana kɛlɛko kow la
nga maa minnu bɛ yen n'olu ka mɔgɔ yɛrɛ ye ko kɛ olu ka tila tuguni ka dɔw ka tila ka weleli kɛ k'olu yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ yɔrɔ ɲini ko in na fala o tɛ ko denni ye denmisɛnnin minnu ni maa minnu n'olu nɛgɛnna ka don nin ko in na u ko k'a kɛra ko tasuma de kɛra k'olu lamini i taara fa o fa bɔda foyi t'i ye wa min ye a funteni barika ka bon cogo min tiɲɛ yɛrɛ la hali ni u ma bolikɛsikaw ɲɛji cɛ sa min kɛra bi Kidal a bɛ mɛn ka lakali o t'a a bannen dɛ fala ye jɛkulu marafatigi minnu tun bɛ Kidal kɔnɔna na olu ka mɔgɔ mafalen baw disibaw olu de caman binna fana kɛlɛ in senfɛ ko in ma nɔgɔya wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Umar Baru Jara général de division n'anw b'a wele ko Baru kɛlɛtigi a ko wolomasiri tabaw y'u ka wulikajɔ n'u ka se n'u ka nisɔndiya yira bi baarala baara min n'o kɛra k'u to u ka laadala baaraw la n'o ye ka larawulili kɛ Kidal n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kalo in tile 12 n'o kun ye kunungo ye u ye minɛn dɔw de doni k'u bɛ taa n'olu ye anefisikaw fɛ yen ale ni agéologue wolomasiri tabaw kɛlen ka sira minɛ a nana ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Anumala yen sa bamanciwale kɛbaw ni ɲugawale kɛbaw dɔw kun dagalen n'o ye olu y'a lajɛ k'u bɛ jan da an ka wolomasiri tabaw ɲɛ hali kun kana kɛ kunungo u y'olu kɔni bɛɛ bɔ baara la pewu Anumalakaw olu fɛ kilomɛtiri 40 o de b'a ni agéologue ale dugu kɔnɔna cɛ fala ye o tɛmɛnen kɔfɛ bi bamanciwale ɲugawale kɛbaw kabi dugu jɛra mugukan u bɛ k'o ci armée ale ka baara kelen in don ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye fo anefisikaw fɛ yen i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen bamanciwale ɲugawale kɛbaw nin sen ta a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka wolomasiri taba kapitɛni dɔ ye min ye i tufa ka bɔ armée ale ka gun kan pewu ka taa don jɛkulu marafatigi ale ni bamanciwale kɛbaw ka hukumu kɔnɔna na n'o ye kapitɛni déserteur Isufu Age Bushara ye ale yɛrɛ sen kun bɛ ko in na wa a tora a la fana hanfala ye armée ale ye a waati min na n'a n'a ka cɛdenw ko k'u bɛ bɔ olu tun ɲɛna ko pankuru de bɛna u gosi fala ye jaw y'a sɔrɔ cɛdenw dafalen bɛ duguma ye olu yɛrɛ ka hali kun ka cɛ ka kuma hali kun ka to kɛlɛ fɔlɔ la o ka fisa ni filanan ye kunungo ta ye hali olu kun ka to la o kun ka fisa ni bi ta ye o senfɛ bɔda de tununna pewu yen sa a fala ye an ka di yen ye tan a nɔgɔnin fɛ olu buruna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min ye armée ye o nɔgɔnin kelen fɛ tuguni u ye sirabɔli kɛ ka taa n'u ka minɛnw ye fo anefis min ye bamanciwale ɲugawale kɛbaw bɛna tuma min na k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ ka tuguni ko ka ko k'u bɛ t'u nɔfɛ fala ye pankuru ale nana don kɛlɛ la yen de ale y'a ta ɲɛfɛ k'a segin kɔfɛ u yɛrɛ kun ɲɛna sa ko n bɛ boli ka taa zole da yɔrɔ min jaw y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw bɛ duguma yen tuguni a kɛra Abasu n'a ka maaw ye n'an bɛ taa ɲɛ maa ti segin n'i segira kɔfɛmɔgɔw bɛ mugu ci e la u bɛ taa n'i ye ɲɛfɛ de maa ti segin min ye Kidal kɔnɔna na bi nin de kɛra tile kelen in kɔnɔna na wulikajɔ belebele min senfɛ armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la fala ye agéologue ni anefis ni ɲɔgɔn cɛ Kidal ni agéologue ni ɲɔgɔn cɛ ka baara kɛ fo ka taa ni minɛn ye ka taa se a seyɔrɔ la k'a sɔrɔ min ye an ka sɔrɔdasiw ye u jɔlen don u sen kan Baru kɛlɛtigiw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya ni baara kɛcogo ɲuman na sabula hali Anumalakaw fɛ yen wulikajɔ in kɛra kuluwo kɔnɔ k'a sɔrɔ dugudenw olu ma degun foyi sɔrɔ a ko la min ye armée ye ko a bɛna to ni kɛlɛkɛbolo in de ka sa fala ye wulikajɔ in a darawuli bonyana han ninnu ka maa mafalen belebelew minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'u dɔw tun bɛ an ka armée kɔnɔna na n'u y'u tufa ka bɔ olu caman de binna jɛkulu marafatigi kɔrɔ minnu bɛ yen olu ka kɛlɛbolo ɲɛmaaw min ye maa minnu bɛ yen n'u y'olu dilan maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun kati gɛlɛyara kaki k'u tɛ bɔ fiyewu Kidal kɔnɔ Kidal kɛlɛ la minnu ko u bɛ taa fɔlɔ k'u bɛ segin ka na fala ye
u segira ka na dɛ nka a kɛra Sadio ka repos éternel ye maa minnu binna n'an sera ka olu sɔrɔ o ye Asan Abalaye, Isufu Bugara, Bay Ag Bakanana, Mia Ag Sagid, Umar Ag Biya, nunu bela jele ye cɛ kumaba belebelew ye nunu ka kulu fanfɛla la fala ye wa fo sisan armée a bɛ wuli ka jɔ la min ye Agiolok ale ni Tesalit ni Anefis ni ɲɔgɔn cɛ basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min wolomasiri tabaw bɛ o baara la ale Kidali kelen kɔnɔna na bi wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ yen ale bɔra ka kibaruya di ka kɛ ni kuma jantigita minnu bɛ ka fɔ kibaruya minnu bɛ ka di k'a fɔ a donna ta a bɔra ta Kidali a ko k'a si tɛ tiɲɛ ye a bɛɛ lajɛlen nkalonfin ye Kidali b'a taabolo kɔrɔ la kabini armée donna ye don min fo bi baaraw bɛ sen na sa yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don Kidali kɔnɔna na cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka cɛsiri n'u ka timinandiya k'o bɛɛ lajɛlen bɛ sen na Sagara ko a n'a ka cɛdenw u jɔlen n'u kɛlɛkɛsen kan i n'a fɔ kɔrɔlen wa min ye gouverneur fana ka lasigiden conseil dɔ ye o fana ye kibaruya in fɔ Kidalikaw yɛrɛ bɔra drapeau b'u bolo musow yɛrɛ tun bɛ ɲɛnajɛ bɛɛ la bi Kidali kɔnɔna na nka falaye kɛlɛ in fan gɛlɛmanba ye min ye n'an kan k'an cɛsiri k'an jija k'an kɔ a da o la o ye kunnafoni jamana ɲɛmaaw ye taabolo falen dɛ nka min ye kunnafoni cɛjugu ye kunnafoni jatigintan kibaruya minnu bɛ yen i b'a sen fo ka t'i yɛrɛ ka tile baara bɛɛ ban i tɛ taa fa ni nafaya la i tɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ o de ka ca bi ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yan wa min ye don o don maa kuraw page kuraw taabolo kuraw groupe kuraw olu de bɛ sigi sen kan don o don hali maa minnu bɛ kɔfɛ k'u senkɔrɔma don yan falaye a ye yan yɛrɛ kɔnɔmaw de ye donc ni gouvernement bɛ falen min kɛ a k'a lajɛ a ka falen dɔ kɛ sabula ni kunnafoni kɛlɛ bɛ yen bi ni wulikajɔ bɛ yen bi min bɛ se ka armée dɛmɛ kosɛbɛ o ye maaw ka kunnafoni ɲuman di maaw ko a dɔn k'a fɔ k'an k'u faso dɛmɛ u kan ka nin baara in kɔnɔna na u kan ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc an b'o ɲini an ka jamanadenw fɛ u k'o faamuya wa kibaruya n'a bɔra ɲɛmaaw ta la u kana girin k'u poro a si kan dɛ a caman tɛ tiɲɛ ye dɛ kibaruya caman tɛ tiɲɛ ye dɛ kibaruya dɔw bɛ yen u ni kisɛ tɛ fan kelen fɛ hali dɔɔni wa i ye kibaruya sɔrɔ cogo o cogo a sɛgɛsɛgɛ maa ɲininka i ka maa ɲini maa min bɛ se k'i bilasira nɔ tɛ n'i y'i pora a caman kan a dɔ la kɔni i laban i bɛ sɔn ka fɔbali fɔ walima i bɛ kɛ fɛn ye fɛn minnu ni i yɛrɛ bɛ tila ka nimisa a kuma dɔw lakalili walima a fɔli la parce que an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye maa caman ye u ye kibaruyaw caman fili yɔrɔw la u ye mɔgɔw bila filiw siraw kan k'a sababuya kɛ baara min don a ma nɔgɔn nin waati in na kuma tɛ nin waleya minnu bɛ sen na sisan falaye ko min ye bamancɔlen juguya wale kɛbaa dɔw ye u minɛna ni gulɔbuteli ye dɛ k'u minɛna ka gulɔbuteli ni dɔrɔgu ni fɛn kisɛw t'u bolo dɛ ko yalama k'u bɛ mun fɔ ko diinɛ ko tiɲɛ don wa ko sigana kɔni b'a kuma na sabula min ye maa minnu bɛ binkaliw la sisan nin waati ninnu na k'u tɛ ala ko la u tɛ diinɛ ko la u tɛ kira ko la u tɛ fosi ko la bengali jatigɛ ale ni ka dugudenw kumaniyaw ka baaraw ma k'u bɛ o de la ko nɔn tɛ ko maa min ko e ye bamanci walekɛbaa ye e ye ninjuguya walekɛbaa ye e bɛ taa mun kɛ dulɔ la dulɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ i bolo cogo di ko o ɲɛfɔli ko ka gɛlɛ waleya in kɔni a bɛ kibaruya gafew damadɔw la minnu y'a sansala kosɛbɛ ka bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan ɲininkali min bɛ ka kɛ falaye o de ye k'a fɔ sa min ye nin ko minnu bɛ sen na nin ye an ka dugudenw bɛ se ka hakili lasegɛ cogo di u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo di samiya min dontɔ filɛ don u bɛna se ka sigi sen kan cogo di ɲɛmaaw ko ni ala sɔnna a ma falaye ko a baara na se ka kɛ kunun ko an y'a fɔ an ka kunnafoniw la yan k'a yira k'a fɔ sɔrɔdasiw ka kalankɛyɔrɔ min bɛ san mara la n'o ye centre d'instruction de Tibi ye drone ko ale kun taara mugujugu kɛru ye falaye k'a ko jasira bonyana n'a masiba ye sabula drone a binna yɔrɔ mun na a ye maa dɔw kɔni jogi nka maa si ni ma to a ko senfɛ wa min ye minɛn minnu bɛ kan kɔnɔna in na a ma se ka olu fana tiɲɛ u ma dan o ma dɛ armée maa minnu ye drone n'a u tun bɛ k'a lawuli k'a lajigi olu wo drone wo a maaw wo u y'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni wulikajɔ ani cɛsiri senfɛ min kɛra kunun ko
ka kɛ ni drone min taara tibikaw fɛ yen ka taa guni kɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na armée maaw kun minnu kɔni tun bɛ kan kɔnɔ n'a ye olu y'a bon ka dɛsɛ a yɔrɔ kun ka jan olu la ne m'a f'i ye n ko fɛɛrɛ dɔ bɛ ka tigɛ fɛɛrɛ de tigɛra sa k'u yɛrɛ de yɔrɔ ɲini k'u ye ka t'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la yɔrɔnin kelen o de kɛra kunungo min ye état-major ɲɛmaa ye k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la dugudenw k'an k'an sɛgɛnnen to an ka armée la ko wa fana k'an k'an cɛsiri kibaruya ɲuman o bɛ se ka di cogo min na armée ale ma fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa cour d'appel kɔnɔna na cour d'appel la sa bulon min tɔgɔ dalen don Boubacar Sidibe la n'ale yɛrɛ ye magistrat kɔrɔba an ka jamana kɔnɔ cour d'assises spéciale kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sen n'a ye pankurunko kuma in a bɛ sen na wolomasiri taba fila mun bɛ yen ni olu nɔ minɛlen don nin ko in na n'o ye général de brigade Mustapha Drabo ye ale ni colonel major Nuhu Dabitaw olu ye kuma ta fala ye kɛnɛ kan yen min ye pankurunko in ye ale ni wolomasiri tabaw ka minɛnko ale cour d'assises kɛnɛ kan kununko ni maa fila ye kuma ta ko ye nin sɔrɔdasi mafalen fila a yirala u la sa k'a fɔ k'u bɛ u nɔ minɛ kun dɔ wa sɛbɛnni k'o ŋanamuti k'o falen min ye bɔsin tigila ka ɲɛsin jamana nafolow ma ko u nɔ minɛlen don o la général de brigade n'o ye Mustapha Drabo ye waati min na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o y'a sɔrɔ armée ka taji armée ka minɛnw n'a ka kɛlɛkɛfɛnw o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo n'o ye matériel ni hydrocarbures ye min ye colonel major Nuhu Dabitaw ye a bɛ fɔ yɔrɔ ma sa ko direction du commissariat des armées o ɲɛmaaya tun bɛ ale fana bolo waleya min na waati min na waleya ninnu tun bɛ ka sigi sen kan kunungo min ye kiiri tigilamaw ye fala ye u y'u jalaki han u ko aw bɛ se cogo di ka don ko la aw tɛ se ka ko min ɲɛfɔ sariya yɛrɛ sigilen don cogo min na k'a fɔ ko ka marchew di mɔgɔw ma aw ma taa o sira fɛ aw ma ɲɛfɔli kɛ min ye kɛlɛkɛminɛnw san cogo aw yɛrɛ y'a to minisiri sera cogo di k'i sinsin ka baaraw kɛ ka baaraw fɛnw sigi sen kan fo ka taa sugubulon di k'a kɛ k'a sɔrɔ maa si t'a dɔn k'a fɔ a ko sigira sen kelen min kan Guillaume Soare sugandira aw ɲɛna cogo di min ye président yɛrɛ n'o ye tribunal président ye Bamasa Sisoko a n'a ka cɛ dɔw sinsinna min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ sariya min yɛrɛ sigilen don ko ka sugubulon di an ka jamana kɔnɔ n'o ye minɛnsanw ye pankuruko in na ale ni sɔrɔdasiw ka minɛnko in na k'olu ma foyi faamu kiiri tigilamɔgɔw ko k'a nɔɔninen de nana di olu ma ko nin bɛ se ka kɛ ninnu fila ɲɛna cogo di olu de ye sɔrɔdasi mafalenw ye o bɔlen kɔfɛ procureur Kɔkɛ Kulubali ale ko dɛ ko a bana ta ko général Drabo e ni Sumelu ma bɛnbɛn kɛ fiyewu ka taa jamana juguya la ka Sidi Mohamed Kaɲasi k'o sugandi ani Amadu Kuma ko yɛlɛma k'o ma kɛ wa min ye Drabo ye a ko k'ale tɛ se ka i yɛrɛ bila fosi nɔ na ale tɛ se k'i yɛrɛ bila armée bolofara foyi nɔ na sanni bɛ kɛ cogo min na armée bolofaraw de b'a fɔ ale ɲɛna an mago bɛ nin minɛn ni nin minɛn in na ale b'a da yira ɲɛmaaw la u b'a san k'a d'u ma wa ale tɛ se ka o falen cogoya si la wa ale tɛ se k'a fɔ fana k'ale bɛ i mago bɛ fɛn min na ale tɛ se k'o fɔ i place la min ye kuru mɔgɔw ye u ye général ɲininka tuguni fala ye ko tuma na o miliyari 30 min bɛ yen ni o majɛ yelen don wari ni ɲɔgɔn cɛ ni ministère des finances ale dafu o tun y'a jira k'a fɔ ko o miliyɔn minɛn minnu sanna ko sɔngɔ ye miliyari 69 ye ko kumana ko majɛ min b'a la n'o ye miliyari 30 ye ko o ko nana miliyari 39 in ko majɛ nana cogo di min ye Mustapha Drabo ye a ko miliyari 39 in k'a b'o ɲɛfɔ u ɲɛna k'o faamuya ko ye ko contrôleur financier o wari min fɔ nin ye k'o ye majɛ ye ko majɛ tɛ dɛ k'a tora yen de ko yaasa minɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka di ko wa ko minɛn kun fɔlɔ minnu dira ko o musaka de y'o ye wa minɛn fɛn fɛn dira ale ma ale y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fana mɔbili 281 o de taara ka di ale ma armée de terre tɔgɔ la min ye majɛw ye parquet mɔgɔw n'o ye procureur n'a ka maaw ye u ko sugubulon bɛ sigi cogo min na k'olu bɛ fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ sabula olu ma foyi faamu munna nin kɛ sera ka kɛ ka ɲagami kɛ tan cogo in na a ko ministre de la défense o de ko ka laɲini bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɔrɔdasi kulu kan mɔgɔ ko k'a mago bɛ fɛn fɛn na
ko ministre de ko ale ma ko o ku bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen ye ko wa ko ale y'o de kɛ a tilalen o baara la armée de terre chef d'état-major a y'o wele k'a fɔ ɲɛna karisa ko min ka kɛ ministre ko nin de ka kɛ a filɛ nin ye a ma dan o ma dɛ Musafa Darabo ka kuma na a ko a ye chef d'état-major fana wele k'a da yira o la k'a fɔ ko wa ko nin bɛnkɛra nin de ka k'a filɛ nin ye ko wa fana ko a bɛ min fara o kan ko ye k'a fɔ ko min ye ɲinan waati min na sanni ninnu bɛ kɛ o tun y'a san 25 ye armée tun ma se ka nin garisigɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a bɛ se ka minɛn san ta cogo la ka se ka sɔrɔdasiw k'olu boloma dɛmɛ ko donc ko o de la olu y'u teliya yaasa a ko kana na bɔ a dɔgɔ kɔrɔ sabula jakuma dɔgɔ don olu y'a kɛ yaasa minɛnw ka se ka san a ko fana ko ale bɛ min fara a kan ko min ye a ka avocat o ye min fara a kan n'o o ye Mamadu Bo Jalo ye ko ale b'a ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ dɛ Fala ye chef d'état-major armée de terre ko o min tun bɛ a waati k'u k'o wele k'o fana ɲininka dɛ ko o bɛ Musafa Jabajɛ kosɛbɛ ko sabula ko o ye laɲini minnu kɛ ko fo yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ minɛn sɔrɔlen a ka avocat o y'o fara a kan o bɔlen kɔ ye sa u nana se Nuhun Dabitaw ma Fala ye a pati sa ka na Nuhun ko k'u ye min yɛrɛ fɔ nominali sɛbɛn kɔnɔ ko ale t'a yɛrɛ y'o la ale ma suɲɛni kɛ a ma namara kɛ a ma sɛbɛnni kɛ a ma kurutu kɛ a ma fosi kɛ wa ale tɛna jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko ale bɛ da kiiri k'a fɔ ko a bɛna nɔ minɛ ni sɛbɛn min ye n'o o ye arrêt de renvoi ye k'ale ma jɛ ni o ye ko ale nana yan de k'a ka jɛya a nɔgɔ bɛɛ ka bɔ ko la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra ko ale ka se faso nafolo ma ko k'o dun k'o t'ale Nuhun Dabitaw ye a ko wa ko a bɛ min fɔ kiiri tigilamɔgɔw ye ale nana a ka jɛya de dɛ ko wa ko a bɛ min fana far'o kan u bɛ ka mun fɔ ko wari majɛ min yera nin ko in na ko nin taara yan fɛ ko o ti sɔrɔdasi ka baara ye sanni feere ayi o t'olu ka baara ye dɛ olu b'u ta de fɔ a bɛ ɲini ka na di olu ma u ka baara kɛ ni a ye ko wa fana ko se foyi tun tɛ ale ye commissariat des armées kɔnɔna na k'a fɔ ko a b'a fɔ ko a ye nin san an ka nin wari in bɔ ko wa ko wagande foyi tun t'ale bolo ale bɛ musaka ta yɔrɔ min na k'a fɔ k'a bɛ taa minɛn san ka a se foyi tun t'a ya dabaliya foyi tɛ ale ye ko wa k'a bɛ mɔgɔw hakili lajigin min na Nuhun Dabitaw colonel major a ko san 2012 san ko y'a sɔrɔ ko Mali yɛrɛ armée bɛ cogo min na ko mɔgɔw b'o dɔn wa ko armée yɛrɛ tun bɛ yen wa minɛn foyi tun tɛ yen ko armée lankolon de tun don ko Ibrahim Boubacar Keita ko o de ye a miiri sa k'a fɔ ko yanni 20 janvier cɛ san 2014 ko fɛɛrɛ ka sigi yaasa armée ɲɛda bɛ se ka ɲɛ cogo min na minɛnw ka san ko n'o nana maa minnu bɛ olu bila o baara la n'olu ko ka taa n'a ye sira fɛ olu bɛ taa n'a ye sira fɛ kɛ nka ale tɛ dɔrɔmɛ bɔ ka don a la ale tɛ wari sɛbɛn ale tɛ foyi sɛbɛn ale ye maa de ye min ye duguma maa ye ni ɲɛmaaw ko ka min kɛ ale ye o kɛ ka kɛ ni ministre min tun bɛ a waati n'o ye ministre de la défense ye ancien combattant n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye k'o ye min fɔ ale y'o de kɛ wa min ye maa mun yira olu la waati o ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye wa o fana ka baaraw ale n'o ye fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ a taara ka taa bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Sumelu Bube Mayiga ɲɛna Nuhun ko ale tɛ jɛn ni min ye u kana fɔ ko ale ye tali kɛ dɛ tali se t'a ye wagande kun t'a bolo ale ye baara o baara kɛ a taara bɛɛ lajɛlen kɔntarani k'a ka minisiri ye Fala ye o don ko ta jɔra ye n'Ala sɔnna a ma min kɛra bi tile kɔnɔ kiiriko la an na tila ka segin o kan don nataw la an bɛ taa fan fɛ. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que e ne
an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Falai amita APDP la journaliste ɲuman ko ne ka maaw olu ye bɛɛ kɛ ne ka maaw ye sa o APDP Falai ka kɛ ni u ka sariya kisɛ min bɛ u sigi u y'u ka baro sigi kɛ baro sigi min no o y'u ka réunion extraordinaire ye a kɛra mars kalo san 2025 APDP ko sa ko min ye jɛkulu 100 ba an fɛ yan ko mun kɛlen tɛ k'ale olu ka sariya bato han sariya kisɛ min bɛ yen n'o bɛ APDP yɛrɛ ko fɔ k'a fɔ ko ka baara kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ k'u y'o sɔsɔ o la sa u ka lajɛ sen fɛ mars kalo tɛmɛnen na u y'a yira sa k'a fɔ ko o jɛkulu minnu filɛ nin ye k'u k'u jija u k'u bila olu ka hakɛw kɔnɔna na min ye jɛkulu ninnu ye k'an ɲininen n'u fɛ u k'u jija sa yanni waati kofɔlen cɛ waati min kofɔra u ye u ka u bila u ka hakɛw kɔnɔna na ka se ka APDP ka sariyaw bonya n'u ma sariya ninnu bonya Falai n'u nana se ɲɔgɔn ma sefa wari 5,000,000 ka taa se 20,000,000 ma a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen min na o sara wa APDP a bɛ tila tuguni k'u bila ka taa Dagabana Adama fɛ yen n'o ye pour de lutte contre la cybercriminalité yaasa o ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'an ka sariya kisɛw ye jɛkulu minnu don centre privé enseignement supérieur Kalabankura n'u b'a fɔ ma ko CPEX ale bɛ a la école supérieure du commerce du Mali ES Ngali ale bɛ a la Institut de haute étude en management IHE parti o ye n kɔrɔkɛ ka yɔrɔ ye dɛ Keba on son grand frère nous hein bon n da n kɔrɔkɛ tɔgɔ fɔ maa ɲɛna su in na sa école université technologie ani gestion n'o o ye EITG ale fana bɛ a la hôtelu ni restaurant na Falai ko Almumunia D k'o bɛ a la hôtel Grand Mikaza o bɛ a la hôtel Faso o bɛ a la Il Jatalan anw ka Jatalan wa ayiwa hôtel Olympe International o bɛ a la hôtel Loft o bɛ a la hôtel Komogel bɛ a la restaurant Le Sous-Bois parti Sous-Bois an ka fɛ a ka sɔrɔ olu yɛrɛ b'a feereli daminɛ fɔlɔ ko sɛ sɔgɔ gɛlɛyalen don restaurant Arayan restaurant Indigo Aquarium Resto Rooftop Bamako restaurant Ikana hôtel Masale hôtel Mané fana b'a a la minnu ye sa supermarché ye supermarché City Market Court ale bɛ a la Supérette La Corniche o bɛ a la marché Eco Market Store o bɛ a la supermarché Arahrama o bɛ a la Maxi Bazar 1001 Keba a y'a sɔrɔ mun fɛ 1001 merveille o bɛ a la kɛnɛya ko ta nasira fɛ cabinet dentaire Blanco Dan o b'a la optique médical espace vision b'a la min ye baɲumankɛko ta nasira fɛ n'o ye ONG ye ONG Garde o b'a la maa minnu bɛ sa n'olu bɛ taji feere an ka jamana kɔnɔ Petroma SA o bɛ a la Société Hydromali Petroleum HMP o bɛ a la minnu bɛ sa n'o o ye établissement financier ye Aluis Finance bɛ a la kunnafonidilaw ani imprimeurs ka ta nasira fɛ sa Business Technology Events SRL b'a la Bintili Communication bɛ a la imprimerie nouvelle bɛ a la imprimerie RCPS SRL bɛ a la ani Bitar Impression ninnu de ye jɛkulu ye minnu kan ka taa musaka sara joona APDP la k'a daminɛ 5,000,000 la ka taa se 20,000,000 ma n'o tɛ cybercriminalité ko bɛ taa Falai nin bɛ sɔrɔ mun ni mun fɛ APDP maaw yɛrɛ de bɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna an tɛna o commentaire kɛ parce que sariya de bɛ APDP fana na yamaruya de fana bɛ di hali ni min filɛ nin ye kunnafonidi gafe dɔw de fana sugandilen don mun ka se ka kuma fana fɔ bɛɛ fana Falai ninnu ka sariya ma nɔgɔn dɛ n k'u kun y'anw don a la u ye dérogation de kɛ journaliste ye o u ye journaliste bɔ a la de sinon a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn wa olu ka kiiri o ye Adama de ye aw dun ma Adama dɔn dɛ
Elaji Kura aw kɔni b'a dɔn n'an bɔra yen an tɛ taa hiji la sa hiji la bi su in na an bɛna na agence minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye olu ka baaraw kɛra cogo min na an bɛna na olu de ta su in na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi su in na agence min b'an bolo o ye Danaya Voyage ye Ibrahim Jawara ye min sɔrɔ Danaya Voyage ka baara la Magankaw fɛ yen an ka jɛ ka o filɛ. Dante Danaya Voyage la depuis an bɔra Mali la ka se Medine u y'u occupé an na dumuni ma dɛsɛ an ka kan ka taa fɛn fɛn kɛ an taara bɛɛ kɛ yɔrɔ fɛn fɛn kan ka yira an na a yira an na alhamdulilayi Danaya Voyage danaya dan de don. An balimaw bi an wulila ka taa agence Danaya Voyage la alhamdulillah agence Danaya Voyage san o san hiji u b'a organiser ka maliyɛnw ta ka na Saudiya la cogoya min na u ka na hiji kɛ an balimaw bi an wulila ka taa agence in na cogoya min na an ka taa kibaruya ta maliyɛnw bɛ lahala min na alhamdulilayi an ka se k'o dɔn an balima silamɛw an silen kɔ sa agence ba in na a ɲɛmɔgɔbaw olu y'an kunbɛn alhamdulilayi rabil alamin Shoaibu Jawara a n'a balimaw n'a sinjiw ani karamɔgɔw caman alhamdulilayi u y'an kunbɛn ni k'an bisimila an balima silamɛw an y'a sɔrɔ agence Danaya Voyage alhamdulilayi hijidenw bɛɛ bɛ hɛrɛ la an balima silamɛw hiji baara banna hijidenw bɛ taa misiri la ka segin ka na u ka hôtel la yanni taa waati cɛ an balima silamɛw. Ne bɛ Kɔlɔndɛba de mais présentement n bɛ baara kɛ Mali ambassade de la Moscou. Bon, je suis le conseiller consulaire à l'ambassade du Mali à Moscou. Dans l'ensemble, temps bon parce que depuis an bɔra Bamako ka na vraiment basi an ma basi bɛrɛ sɔrɔ parce que balo k'an to hôtel la balo ka ɲi an bɛ dumuni kɛ ka ɲa nous mangeons bien quoi donc c'est des repas maliens nous sommes habitués à ça donc dans l'ensemble tout s'est bien passé. Agence Danaya Voyage a k'a dɔn k'a fɔ ale ye groupement de ye ani agence dɔw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na ka se ka hiji in kɛ an balima silamɛw o kuma san o san u bɛ nin baara in kɛ. Ne kɔni bɛ dugawu min kɛ vraiment ala ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ a bɛ problème min na ala ka bɔ o problème kɔnɔ awɔ et puis an bɛ Danaya Voyage mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que u ye a fɔ cogo min na u bɛ danaya minɛ fa effectivement parce que depuis an bɔra Bamako ka se Medine ka se yan u ko k'u bɛ fɛn o fɛn k'an ye u y'a bɛɛ k'an ye u y'a bɛɛ k'an ye vraiment dɔwɛrɛ t'u ye foli kɔ quoi an kɔni bɛ se ka fɛn fɛn f'u ye an k'u fo dɔrɔn de an ye dugawu kɛra Mali jama arafa yɛrɛ bɛɛ kɛra Mali de kan pratiquement awɔ dugawu kɛ Mali ye vraiment ala ka a dugawu min jaabi dɔrɔn ala ka dugawu jaabi depuis an nana k'a daminɛ Medina la fo Magan fɛn bɛɛ taara sira fɛ fɛn bɛɛ ɲɛna an ye dugawu kɛ an taalen arafa imam Kone dugawu kɛ Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye dugawu kɛ Mali ye kutuba bɛɛ kɛra Mali kan ala ka Mali suma halisa an bɛ Mali nɔfɛ cogoya min na an b'a dɔn kɔrɔlen cogoya min na ala ka Mali kɛ ten halisa Mali bɛ kɛ ten ni ala na kira sɔnna alhamdulilayi vraiment Danaya Voyage Dante Danaya Voyage la depuis an bɔra Mali la ka se Medine u y'u occupé an na dumuni ma dɛsɛ an ka kan ka taa fɛn fɛn ziyara fɛn fɛn kɛ an taara bɛɛ kɛ yɔrɔ fɛn fɛn kan ka yira an na a yira an na alhamdulilayi Danaya Voyage danaya dan de don. An balimaw an y'o de fɔ aw ye sanga ni waati k'a fɔ Mali ka hijidenw ye mɔgɔ 13,000 de ye 13,000 gouvernement de ye 2,000 ye a tɔ 11,000 11,000 ni kɔ o bɛɛ ye privé de ye agence Danaya Voyage ale fana sen b'o la alhamdulilayi. Ayiwa alhamdulillah an ka regroupement minnu nana hiji la Danaya Voyage la o de ye wasa ani ladiriya ani wasa ladiriya ani wasa ani ɲɛta donc olu de farala ɲɔgɔn kan Danaya Voyage ka regroupement na ka na hiji la bon maa hakɛ minnu nana a bɛ taa maa 502 ɲɔgɔn na la inshallah minnu wulila ka bɔ Mali la ka na Magan Saudiya la hiji baara tɔgɔ la wa bon an bɛ lahala min na sa an kɔni sigilen bɛ ka dati le kɔnɔ waati minnu bɛna yira anw na k'a fɔ an bɛ taa nin waati sinon an bɛ waati min na sa alhamdulillah problème foyi tɛ yen an bɛ taa misiri la haramu na ka seli ka se ka na sani waati cɛ n'ala sɔnna a tɛ mɛn an bɛna bɔ yan fana ka taa Maliba la inshallah. B'an kɔni ka taa ne ka segin ninnu kɔnɔna na
an ma gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ papiye ko tun bɛ an ka mɔgɔw bolo n'u b'a fɔ nin papiye ma ko nusku bon en tant que k'ale kɔni b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ i bɛ don arafa i bɛ don mina i bɛ don muzalifa i bɛ don haramu kɔnɔ nɔgɔya gɛlɛya foyi t'a la nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ mais n'o kɔni tɛ hiji min bolo diyagoya olu bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ hiji baara kɔnɔ 20 kɔnɔ olu bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ mais n'o carte kɔni b'i bolo dɔrɔn ala barika la i bɛ don fan bɛɛ fɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ gɛlɛya foyi tɛ kɛ alhamdulilah. Ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw an b'a fɔ ni ka walimadɔ ni an ye danaya voyage la alhamdulilahi an y'a laɲini k'a fɔ an ka wuli fana ka na agence privée la olu ka kibaruyaw fana k'o ta k'o dɔn ma alhamdulilahi ka d'a kan délégué général docteur Abdul Fatah Sise a y'a ɲini an fɛ an kana da gouvernement dɔrɔn ma dɛ an ka wuli fana ka don magan kɔnɔ agence privée an ka t'u kibaruya ta k'u d'aw ma inshallahu nin tun ye danaya voyage ye a ɲɛmɔgɔba Shoaibu Jawara a n'a balimaw a n'a tɔw an b'u fo k'u walimadɔ inshallah aw ni cɛw ni baraji don wɛrɛ sa inshallahu an bɛna wuli k'an kunda ka taa agence wɛrɛ la inshallah Ibrahim Jawara ka bɔ Makan assalamu alaikum. Hiji tagala kun fɔlɔ olu kunbɛra ka ban an ka jamana kɔnɔ n bɛ dugawu kɛ sa tɔ minnu bɛ yen n'o ye gouvernement filière gouvernement ani agence tigiw bɛɛ lajɛlen ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman se an fɛ yan. Danaya voyage ale tɛ agence fitinin ye bila agence tɛ danaya ye an bɛɛ lajɛlen cininin fo ka na an kɔrɔbaya an bɛ danaya dɔn Mori Sila n'a denw an b'u fo baara kɛcogo ɲuman na san o san Saudiyakaw fɛ yen ale ni Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ko ɲina ni maa min b'a fɛ ka taa hiji la yanni décembre kalo cɛ o k'a sɔrɔ i ka papiyew ladon n'o tɛ kɔni i tɛ se ka taa san wɛrɛ hiji la an bɛ dugawu kɛ sa ala ka a musaka ko nɔgɔya ani silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen bi su in na Malikura ta sira la minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ani sifinw ale de b'an bolo n'o ye an yɛrɛ tɔgɔma ye an yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan a kɛra Bafokaw fɛ yen an bɛna o de d'aw ma su in na an ka jɛ ka o filɛ. aw minnu bɛ k'an lajɛ ni wagati na ka sanga ni aw bɛɛ sigiyɔrɔ ye ka sanga ni Malikura ta sira ta ko sabanan ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Mali marabolo naaninan na ni o ye Segu ye Segu an bɛ yɔrɔ min na o de ye Bafo kan kɔnɔna ye bi ani sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri an n'ale de bɛna masala kosɛbɛ sifinw ka hakɛya kan ani sifinw u bɛ baara mun na u bɛ cɛsiri mun na walasa sifinw ka hakɛ bɛ se ka sabati cogo min na o de kama an nana n'a ye Bafo kan kɔnɔna na yan nɔ ayiwa sifinw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ aw ka minisiri la aw ɲɛkɔrɔ aw tɛ tɛgɛrɛni fɔ a kunna. bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ minisiri min don a cɛsirilen don kosɛbɛ sifinw ka ko la k'a ta Kayi fo Kidali sifinw kunkanko kuma mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ minisiri bɛ o yɔrɔ la o de kama ɲininkaliw mun bɛna tɛnku aw la bi o bɛna kɛ ne ni n baarakɛɲɔgɔn n'o ye kunnafonidila Kasim Tarawele ka bɔ Jani .ml la Kasim i ni yan quoi. Jacqueline i ni ɲankuma monsieur le ministre i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Bafokaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula. Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale de ye anw sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a cɛsirilen don kosɛbɛ sifinw ka ko la an ka jamana kɔnɔ yanni an k'an ka ɲininkaliw tɛnku an ka sifinnakaw ka minisiri la min ye an cakɛɲɔgɔn ye Kadijatu Ture ale wulila k'i senfa ka se a ka cakɛda la ni o ye sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ baarakɛyɔrɔ ye a ye mun sɔrɔ k'o fɔ an ye an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sifinw fasoden ɲumanya ni farikolo ɲɛnajɛ nunu ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenba 3 ye furancɛla fanga sinsinnen don minnu ka walasa Malikura ta sira ka sabati ka ɲa fɛn min ye sifinw ni fasoden ɲumanya ta siraw ye minisiriso min ka baaraw ɲɛsinen don o koɲɛw ɲɛnabɔli ma ye baara caman bila sen kan ani baara caman fana kɛra u fɛ sifin caman de kalanna walasa dɔ ka fara u ka dɔnniyaw kan u ka se ka bilasira minnu bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u tɔw ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliden kura caman ka se ka sɔrɔ Malikura kɔnɔ sɔrɔdasiya kalan minnu bɛ kɛ an ka foroba cakɛlaw kunna o baaraw fana lawaleyara ni ka tɛmɛ SNJ fɛ ni o ye service national des jeunes ye fɛn min ye fasoden ɲumanya bunakun kan baara caman fana labɛnna sanfɛ kalansow la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna faso ta ni kɛnyɛrɛye kalanso CNJ Mali ni o ye kulu ye sifinnakaw tɔgɔ la fana sera ka fara ɲɔgɔn ka baarabaw labɛn u tɔgɔla bureau sigili la marabolo kɔnɔnaw la ani Bamako yanɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ ta nasiraw fana ye ni minisiriso in ye baara caman kɛ o bunakun kan
fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛbaw ye an ko minnu ma ko stadiw ɲɛdakura dira o caman ma ni ka dɔw dilan ani fana ka dɔw dayɛlɛ faaba kɔnɔ yan nɔ ani jamana marayɔrɔ caman na o min bɛɛ lajɛlen lawaleyara furancɛla fanga ɲɛma general d'armée Asimi Goita ka yamaruyaw kɔnɔ ɲɔgɔn daw farikolo ɲɛnajɛ binakun kan marabolow kɔnɔna na nin waati laban ninnu na olu fana caman bilala sen kan ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw kala dɔ ka se ka fara u ka dɔntaw kan walasa u ka baaraw tɔw ka se ka nɔgɔya u bolo o baaraw fana kola tigɛra an ka ekipubaw ndolatilaw la minnu si be san 17 dugu ma bololandolati kɛbaw fana ni o ye basikɛtikɛlaw ye minnu si be san 16 dugu ma cɛw ka fara musow kan ani fana karatekɛlaw ka da jamana ka cɛsiri kan an be don min na i n'a fɔ bi olu fana sera ka u jeniyɔrɔw fi ɲɔgɔndanbaw la farafina kɔnɔna la. Nin tun ye Kadijatu Tarawele ale tun donna ministri ka cakɛda la a ye min sɔrɔ somɔgɔ sama ye an tun bɛ k'o de lamɛn ɲɔgɔn fɛ sisan nɔ ayiwa monsieur le ministre i bisimila an ka kɛnɛ kan an b'i fo i ka nali la ne de b'aw fo monsieur le ministre jɔyɔrɔ jumɛn bɛ bafo kan na i bolo sifinakaw ka kalan ani ministriso baaraw lawaleyali la n bɛ fɛ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka ORTM fo ani primature ani an ka centre d'information bibi na bafo akila autorité ou an ka ɲɛmɔgɔw ye décision dɔ kunta walasa formation ka se ka kɛ bafo fɛn fɛn ye mɔgɔ kura ye k'a fɔ k'i bɛna don fonction publique la i ka se ka formation kɛ a hakilina mun b'a la o ye k'a lajɛ olu bɛ se ka former cogo min na discipline bɛ se ka d'u ma cogo min na o ni hakilina ɲuman bɛ se ka d'u ma cogo min na walasa u k'a dɔn ko n'u donna fonction publique la u bɛna don a la ka dɛmɛ de lase jamana ye ka dɛmɛ de lase jamanadenw fɛnɛ ye la formation kun y'o ye an kɛmɛ ka bafo bila a niveau wɛrɛ la ani autorité hakilina wɛrɛ mun b'an na o ye k'a lajɛ bafo yɛrɛ ka kɛ centre ye k'a fɔ bi na i ye chifié n'i sera âge dɔ la i ka se ka bafo formation kɛ walasa hakilina ɲumanw dɔ ka se ka d'i ma jamana yɛrɛ jɔli la ni jamana kanu yɛrɛ fɛnɛ na a bɛna san 2 sɔrɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ sifinw ka ko ale ni fasojɛɲɔgɔnya waleyali kɛli e bilar'o ministriso kunna tiɲɛ don baara ka ca nka mun b'e bolo ka sigi sen kan yaasa ka sifinw yɛrɛ bila faso jɔli a waleyaw hukumu kɔnɔna na bon an kɛlen ka baara daminɛ waati mun na o y'a sɔrɔ u ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko CNJ Conseil National de la Jeunesse o y'a sɔrɔ o tun y'a san 2 ye a bureau tun ma yɛlɛma mankanw tun bɛ yen bureau ni ɲɔgɔn cɛ mankanw tun bɛ yen a CNJ yɛrɛ ni département cɛ kuma tun ka ca kosɛbɛ donc an kɛlen ka baara daminɛ hakili la an y'an ɲɛsin o de ma fɔlɔ walasa ka se ka jɛkulu in sigi sen kan mais k'a yɛlɛma dɔw bɛ u si tɛmɛnen don a fɔra ko n'i b'a jɛkulu kɔnɔna la ko 18-35 ans de don ɔ dɔw bɛ olu ka kɔrɔ hali ni minisiri ye olu tun ye président ye bon an k'u ma ko an ka baara ka gɛlɛn dɛ ko nin ye sifuw ka jɛkulu ye ne ko k'e b'a la bénévolat de don e ko k'e tɛ fɛ ka bɔ a la o b'a sɔrɔ e bɛ ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la an tɛ ma mun faamuya mais nin tɛ ka jɛkulu ye bilen jɛkulu wɛrɛw bɛ yen i bɛ se k'o sigi sen kan i bɛ se ka baara k'o la i bɛ se k'i ka jamana dɛmɛ ka sɔrɔ a ma kɛ nin jɛkulu yɛrɛ ye donc an ye olu baaraw daminɛ an y'a daminɛ ni états généraux de la jeunesse ye fɔlɔ donc ka jeunes bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɛra Mali commune bɛɛ o ni Mali région bɛɛ ani représentation diplomatique 30 ani 7 olu représentation diplomatique fɛn fɛn bɛ yen jeunes fɛn fɛn b'o jamana kɔnɔna la olu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye u y'u hakilina di k'a fɔ ko olu ɲɛ bɛ jamana yɛrɛ sifuw sen bɛ se ka don a la cogo min na olu ɲɛ b'a la tan cogo la donc an y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka gafe dɔ labɛn an y'o wele ko recommandation des états généraux de la jeunesse donc gafe an y'o di président ma ale y'o di a ka unité dɔ ma ko sincère ANR olu de bɛ états généraux suit donc an y'a daminɛ n'o baara de fɔlɔ ye donc bi CNJ kɔni sigilen sen kan u y'a kɛ ni transparence ye waati minnu kɛra hakili la bɛɛ y'a ye an y'an tugu k'a bɔ télé yɛrɛ de la walasa mɔgɔw k'a ye a kɛra cogo min na mankan ma bɔ a la mun yɛrɛ perdira o fɛnɛ nana mun gagnera o nan'o fo k'a fɔ k'a sɔnna k'a gagnera ko ale sɔnna ko baara ka se ka continuer hakili la nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye CNJ code la donc o bɔlen a la an y'a jate minɛ parce que n'i ko ko faso kanu f'i ka fɛn dɔ sigi sen kan SNJ kun bɛ yen nɔ mais SNJ an y'a fɔ cogo min na o ye fonctionnaire kuraw ye donc an ye école dɔ dayɛlɛ o école o tɔgɔ palais des pionniers mais programme dɔ b'a kɔnɔna la a programme tɔgɔ ko à l'école de la citoyenneté donc au programme à l'école de la citoyenneté ale kun ye mun ye e yɛrɛ
e ka histoire o ye mun de ye i bɔra Mali yɔrɔ o yɔrɔ Mali histoire ye mun ye e yɛrɛ ka histoire ye mun ye o ni fɛn fɛn y'an ka taabolow ye mun na ni mankan kun bɛ yen a kun bɛ ɲɛnabɔ cogo di hadamadenya yɛrɛ kun bɛ kɛ cogo jumɛn donc olu bɛɛ k'olu sigi sen kan ka jeunes bila o la donc an ye jeu damadamani sigi sen kan nin y'a édition sabanan de mun kun kɛra édition fɔlɔ an kɛlen k'o kɛ à peu près 200 personnes de kun b'o la filanan ye 200 personnes ye mais édition sabanan on a eu plus de 600 personnes wa 600 personnes bɛɛ kun ye président commune fɛn fɛn kun bɛ communew na minnu sera ka déplacement kɛ donc commune bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o 600 présidents an y'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye Bamako ka formation k'u kun école de la citoyenneté la bon a bɛ jamana fɛnɛ kanu bɛ don i la cogo jumɛn parce que jamana kanu ka nɔgɔn k'a fɔ da la mais kuma dɔ la a ka gɛlɛn walasa i ka se k'a waleya donc a bɛ waleya cogo jumɛn donc olu ɲɛfɔli de fɛnɛ kun bɛ yen école de la citoyenneté la mais an ma dan o yɔrɔ ma parce que an y'a ye baara yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya minnu ye an sɔrɔ an y'a ye gɛlɛya caman bɛ yen a ka di i ye k'a kɛ mais i ka gafew minnu yɛrɛ bɛ département kɔnɔna la o t'i dɛmɛ ka se ka gɛlɛya ninnu wuli donc il fallait que gafe caman bɛ yen an ka se ka relecture daminɛ cadre wɛrɛ fɛnɛw bɛ yen nɔ jeunes n'i ko ko jeunesse bɛ fɛn caman kɔnɔna la jeunesse bɛ agriculture la a bɛ élevage la a bɛ domaine wɛrɛw la secteur entrepreneuriat la a bɛ yɔrɔ caman kɔnɔna la mais olu bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn walasa u ka se k'u hakilina di u bɛ baara mun na fɛnɛ u ka se k'olu baara ɲɛfɔ o baara ka se ka ɲɛsin jeunes ma donc an ye cadre dɔ sigi sen kan n ye mun wele conseil supérieur de la jeunesse an y'o créé a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ ase a bɛ nin y'a kalo filanan de o conseil supérieur de la jeunesse fɛn fɛn ye département ministériel ye Mali kɔnɔna la ko département ministériel ka nafa dɔ b'a la k'a ɲɛsin jeunes ma o département ministériel bɛ o conseil supérieur kɔnɔna la donc u b'u hakilina di walasa ka se ka information di walasa baara bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ni agriculture cadre don ni élevage don ni fɛn wɛrɛ don an bɛ se ka mun de kɛ bi walasa ka se k'o nafa lase jeunes ma donc o cadre sigira sen kan n bɛ niveau mun na bi o ye ka mɔgɔ dɔ nommer ka ko olu ka se ka a ɲɛnɛmaya sisan donc a bɛ phase de nomination na sinon cadre kɔni président a validé a cadre créera ka ban conseil des ministres la alhamdulillah donc o n'a ɲɔgɔnya caman an y'o olu cadre ni texte caman bɛ yen sport kɔnɔna la donc an bɛ k'olu relecture kɛ parce que an yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn caman bɛ yen n'an ko k'an b'o dilan bi fo an ka taa n'a ye k'a fɔ k'an kan ka texte caman bɛ yen an k'olu revoir hali SNJ yɛrɛ hali SNJ texte o fana bɛ table kan an bɛ ka relecture kɛ a kan parce que an bolo hakilina wɛrɛw fana bɛ se ka don a la ala o baaraw fana kɛra a bɛ niveau wɛrɛ de la u bɛ ka avis jateminɛ a la n'ala sɔnna donc a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw fana bɛ se ka na ko kuraw bɛ se ka na minnu bɛ na SNJ tɔ nafa bonya ka tɛmɛ sisan yɛrɛ kan tuguni. Minisiri yani i kana nin jɔyɔrɔ in na bi an y'a ye fɔlɔ i tun cɛsirilen don kosɛbɛ sifinnakaw ka banbagaciya walew an'u ka tugu jɛkulu marifatigiw kɔ i kɛlen minisiri ye yali o miirina ninnu o i bɛ ka continuer k'o lawaleya wa ou bien o bɛ cogo di bolo. bon département dɔw bɛ yen minnu b'o o baara la bon an kɔni bɛ se ka mun kɛ bi o ye ka hakilina dɔw lase hali bi sifilakaw ma k'a dɔn ko n'u bi na n'i ko k'i bɛ e yɛrɛ bɛ arme ta k'i bɛ marifa ta k'a ɲɛsin i yɛrɛ ka jamana ma o ye kojuguba de marifa yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye miiriya ɲuman jugu ta k'i b'o ɲɛsin i ka jamana ma o ye kojuguba de donc bi bɛɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye walasa an ka se ka jamana ka se ka taa ɲɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara ka se ka kɛ ɲɛ ka kɛ ka ɲɛ an fɛn fɛn a baara kɔnɔna la donc olu miirina ninnu an b'olu baara de la. ayiwa monsieur le ministre an y'a ye k'a fɔ fanga ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye ntɛnɛn tɛmɛnen a bɛ fɛ ka baara min boloda san tɔ la ani san kura nata ye n'o ye san 2026 ye a y'a dantigɛ a yamaruya dira a ma yan'o dun cɛ san 2024 e yɛrɛ tun ye ŋaniya jira k'i b'a fɛ ka baara boloda cogo di nin fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa baara bɛna kɛ n'a ye cogo di sifinw olu ka se ka nafa sɔrɔ a la. hakili la PAG bi n'i y'a jateminɛ PAG composition ye département ministériel yɛrɛ ka activité proposition ye a caman y'o ye donc an yɛrɛ de ka proposition don donc an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ de an nisɔndiyalen don fɛnɛ k'a fɔ ko an ye fɛn minnu proposer k'a fɔ ko olu bɛ se ka ɲɛ baara la fɛn fɛn ye sifuw sira ye fɛn fɛn ye jamana kanu ye fɛn fɛn ye sport sira fɛnɛ ye ko olu bɛɛ u sɔnn'o bɛɛ ma walasa an ka se k'o baara daminɛ
mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ o ye proposition ye k'a fɔ k'i b'o ɲɛsin k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka nin baara ninnu kɛ k'a ɲɛsin i yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna la o ye fɔlɔ ye mais ka se k'a waleya o ye filanan ye hakili la bi jateminɛ mun bɛ yen nɔ baara mun bɛ sen na o ye an ye fɛn fɛn proposer PAG in kɔnɔna la an bɛ se k'a waleya cogo jumɛn bi hakilila olu baaraw daminɛna. N'i ko Malikura taasira i ko kuma ka di sifinakaw ani sijɛlakaw ma bɛɛ lajɛlen b'i niyɔrɔ sɔrɔ an ka kɛnɛ kɔnɔna na o la sa min ye ANCD ale wulila ka don an ka sigida la ka da sumusumuli kɛ walasa sifinakaw ka hakɛ bɛ se ka sabati cogo min na sifinakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye Malikura taasira la u bɛ se ka mun ni mun de kɛ walasa ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ Malikura bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛ o lajɛ ka segin ka na. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ sifinw ka ɲɛmaaya sigi ka kɛ basigi kɔnɔ sabula sugantili kɛra ni kalata jɛlen ye ne kɔni bɛ minisiri fo a ka cɛsiri la o kɔfɛ minisiri fɔ ye jamanaden ɲumanya fɛɛrɛ caman sigi sen kan jamana fan bɛɛ n'o dɔ ye brigade citoyen ye o min bɛ ka dɛmɛ kɛ sira caman fɛ farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ caman lakurayala dɔw jɔli bɛ sen na dakurunya kelen hakilina ɲuman caman bolodalen don sifinw ye hali bi sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye taaɲɛ hakilina baw ta mun bɛ sifinw kunkankow sabati sinsinbereba saba min taara o kɛra sababu ye ka sifinw ka laɲini caman sabati baara sɔrɔ b'o la baarabolow dɛmɛni b'a la fana foroba cakɛlaw bila ka taa farikolo ni hakilijo kalanw kɛ baafo o fana ye hakilina ɲumanba ye an bɛ fɛn caman kalan ɲa tileninya baara kɛcogo ɲuman mugu ni kisɛ n'a fa anw tun bolo ko jamanaden ɲuman tun bɛ sɔrɔdasiw dɔrɔn de la nka jamana baarakɛla tɔw k'o kalan sɔrɔ o ye ko ɲumanba ye minisiri dolanci kɛnɛw lakurayaliko la ani kuraw jɔliko la o ko bɛ cogo di i bolo hakilila bi an kɔni nisɔndiyalen don la kosɛbɛ parce que président ye décision dɔw ta k'a fɔ ko ka an ka infrastructure sportive a stade caman rénovera bi stade caman bɛ yen stade 7 ɲɔgɔnna olu rénovelen don ka ban a tɔ bɛ sen na hakilila o kɔni ye nisɔndiyaba de y'an bolo o ye nisɔndiyaba ye fɛn fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ la ani sifuw yɛrɛ parce que yɔrɔ mun don farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ don mais ko caman wɛrɛ bɛ se ka k'a la parce que événement caman fɛnɛ bɛ se ka k'a la donc an kɔni nisɔndiyalen don o la kosɛbɛ. ayiwa ne nisɔndiyalen don malidenw dɔw bolo a wari bɛ se ka kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ kɛnɛya ko gɛlɛyaw bɛ yen kuma caman bɛ jamana kɔnɔ munna ntolanci k'a sɔrɔ degun caman bɛ jamana kɔnɔ. bon n'i y'a jateminɛ peut-être que olu ma jate dɔw jate a ko la n'i y'a lajɛ an ka ministère ninnu fɛnnen don cogo min na bɛɛ n'i ka budget de don donc o budget kɔnɔna la bɛɛ kan k'i ka baara kɛ cogo la donc o la k'a fɔ n'i yɛrɛ k'a fɔ musaka b'e fɛ yen sa kɛ parce que n'i y'a jateminɛ k'a fɔ k'i bɛna an ka programme b'an bolo parce que an ka programme tracélen don bɛɛ n'i ka programme de don ministère bɛɛ b'a ka baara la bi in na minnu bɛ k'a fɔ k'a kan ka don fɛn wɛrɛ la o y'a ye k'a fɔ ko an ka programme bɛ yɔrɔ min na o programme kan ka to yen k'a fɔ ko programme wɛrɛ kan ka kɛ hakili la o ka gɛlɛn jamana yɛrɛ taabolo la mais n'a y'a lajɛ côté wɛrɛ fɛnɛ la n'i y'a jateminɛ farikolo ɲɛnajɛ a bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ a bɛ mɔgɔw laɲina fɛn caman kɔ a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan parce que n'i y'a jate sport de fɛnɛ bɛ yen mun bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ u tɛna lajɛ e bɔra yɔrɔ jumɛn e ye mɔgɔ sugu jumɛn sport de fɛnɛ b'o kɛ a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔw hakilina kɛ kelen ye donc hakili la o baara in kɔnɔna la nin décision minnu taara o bɛ an dɛmɛ o la kosɛbɛ filanan ye min ye bi n'a y'a lajɛ an ka sport bɛ niveau mun na niveau malien ye niveau international de donc pour que o ka se ka taa ka ɲɛ il faut que infrastructure dɔw ka kɛ yen nɔ o t'an ka recommandation ye dɛ nin ye recommandation kɔrɔlen dɔ de sportifu yɛrɛ mun y'a sɛbɛn k'a fɔ ko olu ka infrastructure kɔrɔlen don ko fo k'a kurakuraya donc hakili la o baara in de kɛra autorités y'a décision ta k'a fɔ ko bon ko comme ko k'a kurakuraya an ka kurakuraya o bɛ se ka an ka farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛ kosɛbɛ walasa a ka se ka taa ɲɛ
tɔw bɛ niveau mun na an ka se ka se o niveau la ou bien an ka tɛmɛ o niveau la hakili la olu décision politique minnu tara an kɔni nisɔndiyalen don a la kosɛbɛ wa a bɛ ka na ni nafaba de ye bi bi in na. Minisiri an y'a mɛn farikolo ɲɛnajɛ jɛkuluba n'an b'o wele ko fédération athlétisme mɔgɔw ta b'o la dolanci mɔgɔw ta b'o la i n'u cɛla bɛ cogo di o ye kelen wa an y'a mɛn fana ni k'a fɔ ko min ye athlétisme mɔgɔw ye olu ka lakodɔnni sɛbɛn ko o minɛlen don u la yari o ko bɛ cogo di. Bon hakili tuma min na ne ye baara daminɛ an kun nana sɔrɔ ko athlétisme fédération tɛ yen a bureau k'a fɔ ko état yɛrɛ y'a bureau reconnu o kun tɛ yen donc ni gɛlɛya wɛrɛ caman kun bɛ fédération dɔw kɔnɔna la donc ne ko n ka mɔgɔw ma n ko bon n ko an bɛna mun baara daminɛ o ye k'a lajɛ jɔn an ka fédération bɛɛ kelen kelen ta an k'a lajɛ mun ni a ka texte bɛ ka mun bɛ ka baara kɛ a ka texte kɔnɔna la an n'olu bɛ se ka baara kɛ an b'olu reconnu k'a fɔ k'olu de y'an ka fédération ani minnu bɛ baara kɛ n ko parce que an tɛ se ka to ta k'a fɔ ko ka discipline dɔ to ten ko mɔgɔ t'a la ɲɛmɔgɔ t'a la a discipline bɛ ka taa a yɛrɛ ye ten donc o de la décision taara athlétisme côté la an y'a jateminɛ bureau côté dɔ bɛ yen nɔ an y'a jateminɛ k'olu de kun gɛrɛlen don texte la u kun ma texte dafa kosɛbɛ mais an ko k'olu de gɛrɛlen don a la n ko mais k'an bɛna baara kɛ cogo min na minnu ma sɔn n ko ni ale olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la a daminɛni o kuma bɛnkan kun kɛra o de kan mais baara daminɛna hakili la sira ye baara ye sira wɛrɛ de ta a kɔnɔna la donc an ye ladili caman kɛ an ye lettre caman ci donc o kɛra ka caya bon an ma jaabi sɔrɔ a la donc je crois que direction nationale y'a ka responsabilité ta parce que texte fana de b'o yamaruya di ale ma n'a sera niveau dɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la fédération kɔnɔna la baara tɛ ka k'a ɲɛ ma et puis a bɛ ka taabolo wɛrɛ ta donc ale y'a ka décision ta o kɔnɔna la k'a fɔ k'a b'u ka gafe retirer maintenant gafe retirer pour que a discipline yɛrɛ kana pénaliser a kɔnɔna la comité de normalisation dɔ sigira mun ye kɔnɔri ye donc olu ka baara daminɛ hakili la o baara bɛ sen na bi. Minisiri farikolo ɲɛnajɛ bi bi in na Mali kɔnɔ est ce que jaabi bɛ ka sɔrɔ a la wa ni jaabi bɛ ka sɔrɔ a la est ce que nimisi wasa bɛ ka bɔ a ko la. bon n'i ye fédération caman ta an bɛ ka nimisi wasa camanba de sɔrɔ a la n bɛna damadamanin fɔ aw ye an ka fédération des arts martiaux caman bɛ yen nɔ an ye mun sɔrɔ médaille la an ye décompte kɛ o don in na a ka ca ni 60 médailles d'or ye 60 médailles d'or an ye mun sɔrɔ san daminɛni na ka na bi la san daminɛni dɔrɔn ka na bi la a bɛ 60 médailles d'or bɔ hakili la n'o fɔra o ye ko ɲuman kɔni ye d'accord n'a bɔra o la an ka basketi a y'o jateminɛ ne yɛrɛ ye avion ta ka taa fo Afrique du Sud an ka denmisɛnnin minnu ye basketi kɛ yen nɔ a musow a cɛw ko farafinna bɛɛ kɔnɔ a kun ma deli ka kɛ ko yɔrɔ kelen na n bɛ ka segin a kan dɛ yɔrɔ kelen na ko jamana kelen ka na ka kupu bɛɛ ta ka taa n'a ye Mali dɔrɔn an taara Afrique du Sud an ye kupu bɛɛ ta an nana ne yɛrɛ kun nisɔndiyalen don ni kun ye se kɛ ne ye yɛrɛ n b'a f'i ye o don yɛrɛ kun bɛ to ka continuer yɛrɛ donc an kun nisɔndiyalen ba don donc a bɔra o fɛnɛ la hakili la ni minnu ye télé lajɛ ma bafokaw fɔ comme télé ti yira olu la yan ni minnu ye télé lajɛ u b'a ye ko ne kun bɛ Maroc a ma mɛn an ka équipe ballontan équipe u kɛra vice champion d'Afrique de olu de ye deuxième ye Afrique bɛɛ 52 états bɛɛ Mali de kɛra deuxième ye hakili la o fana ye baara ɲuman ye bon maintenant o t'a tiɲɛ dɛ gɛlɛya o fana bɛ yen parce que bi mun bɛ maliyɛnw yɛrɛ ni kan mun bɛ minisiri yɛrɛ ni kan o ni maliyɛndenw bɛ ni kan n tɛ se ka président ta fɔ dɛ mais mun b'an bɛɛ lajɛlen ni kan o ye coupe d'Afrique senior ye an bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ ayiwa hakili la laban kun kɛra Côte d'Ivoire ne yɛrɛ ye n labɛn ne ye message yɛrɛ bila n ko mardi parce que mardi de kun ye demi-finale ye an kun kan ka quart de finale ta bon ne ye Mali équipe ye cogo min na hakili la hali coupe du monde na an kun bɛ se ka taa coupe ta mais ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn y'an sɔrɔ yen dɛ. mun y'a bali. n t'a dɔn a kɛra baara ye dɛ parce que a kɛra jigilatigɛ dɔɔnin ye kɔni parce que an taara an t'a dɔn a kɛra cogo o cogo mais hakili la baara min bɛ cogo min na sisan an ye jateminɛ dɔw k'a la an ko bon équipe nalen n ko bon n ko an k'an sigi ɲɛmajɛlenya la an ka jateminɛ dɔw kɛ mun de bɛ yen mun ma ɲɛ
walasa an ka chance di an yɛrɛ ma fɛnɛ an ma se ka mun sɔrɔ fɔlɔ mun y'an ka kan ye o coupe d'Afrique an ka senior la an ka se k'o sɔrɔ n'Ala sɔnna donc olu baaraw bɛ sen na sinon denmisɛnninw ta o accompagnement bɛ sen na parce que olu qualifielen don coupe du monde na an ka ambition kɔni ye min ye n'an sera ka coupe du monde kɔni ta o bɛ se k'an ka dɔɔnin bɔ an ka coupe d'Afrique dusukasi la dɔɔnin donc an bɛ olu baaraw sen na. Ala ka nɔgɔya monsieur le ministre. Monsieur le ministre an ka jamana kɔnɔ bi n'i ko sifinw bɛ fɛn caman fɔ tali laban in na sɔrɔdasi cɛ t'a la kuma dɔ fɔra a gɛlɛya sɔrɔla mun kan o ye k'a fɔ ko sifin caman tɛ se ka ta ka sababu kɛ u bɛ fɛn minnu ta ye maa caman ɲɛ ye min ye o ye dɔrɔgu ye e dun ye sifinw ka minisiri ye an n'i ka sigi an b'a ɲininkali k'i la maa bɛ sɔn ka jigin an na dɛ a kɛlɛ kunbɛli cogo bɛ cogo di. Kasim nin ye question ɲumanba de ni hakilina bɔra président yɛrɛ de la k'a fɔ ko ale tun ye nin jateminɛ a y'a ɲɛfɔ an ye conseil des ministres la ko bon ko fo jɛkulu dɔ de ka sigi sen kan pour que nin baara ka se ka kɛ parce que mɔgɔ kelen baara kɛ département kelen baara tɛ hali gouvernement yɛrɛ kelen ka baara tɛ donc an ye jɛkulu dɔ sigi sen kan an ka département b'a la ministère de la défense b'a la ministère de la sécurité b'a la ministère de la santé b'a la ministère de l'éducation nationale b'a la ministère de l'enseignement supérieur b'a la u ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko mission interministérielle de lutte contre la drogue o fana sen b'a la o ni l'office central de lutte contre les stupéfiants olu fana sen b'a la bon an ye baara tila parce que baara in kɔnɔna la ɲɛfɔli dɔw b'a la sensibilisation kuma lasew dɔw b'a la donc an b'olu baara kɛ a kɔnɔna la donc fɛn fɛn kuma lase k'a ɲɛsin sifuw ma k'a f'u ye ko drogue tɛ yen mun bɛ mɔgɔ ka problème ban drogue tɛ yen mun bɛ mɔgɔ mugu dilan sinon ministre yɛrɛ fɔlɔ de tun b'a ta an yɛrɛ fɔlɔ de tun b'a ta koyi o la ye problème bɛɛ banna o la problème tɛ yen o mais o drogue de tɛ yen k'i b'a drogue ta k'a b'i ka problème ban o drogue tɛ yen k'i b'a drogue ta k'a fɔ ko a b'i ka problème ɲɛnabɔ o drogue tɛ yen donc o hakilina an k'o ɲɛf'u ye mɔgɔ ka n'i bila fɛnɛ k'a fɔ k'i bɛna don drogue ta la ko parce que i kan ka don a ka groupe la ou bien a y'i nɛgɛ ka don a la parce que n'a y'o kɛ a bɛna se waati dɔ la e yɛrɛ bɛna ye a y'i mugu sa parce que drogue talaw caman bɛ yen sisan n'a y'a jateminɛ tɔgɔw yɛrɛ dalen d'u la ne tun bɛ mun dɔn tuma min na a baara daminɛna ko zombie n'u y'a ta u bɛ taama i ko zombie sisan dɔ yɛrɛ yɛlɛmana a ma mɛn ko drogue dɔ bɛ yen ko bloqué n'i y'a ta i ti bouger bilen i bloquelen de bɛ sira la mais e ni ala cɛ e bɛ drogue ta mun bɛ jɔlen bloqué nafa jumɛn de b'e la e bloquelen don ou bien e bolo ni e bloquera o ye diɲɛlatigɛ bloquelen de ye e ka problème bi jɔ problème ti jɔ o a tɔ bɛ juguya ka taa fɛ a ma mɛn ne ka ne to kuma la dɔ ko ne ma ko kura yɛrɛ dɔ bɔra o ne ko kura jumɛn bɔra ko off ni e y'o ta ko kɔni y'a ko bannen ko ye off ye ko a bɛ ko i ye moteur faga bon e k'a lajɛ e bɛ drogue ta pour que e moteur ka faga bon donc hakili la o kan ka mɔgɔ yɛrɛ sɔn hakili la k'a fɔ ko nin tɛ ko ɲɛnama ye ko sɛbɛ tɛ président ko k'a mago bɛ sifuw la ka jamana dɛmɛ hakili la an kan tɛ nin sifuw ma dɛ ninnu tɛ se ka jamana dɛmɛ parce que u dɛsɛlen don k'u yɛrɛ dɛmɛ donc kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ se ka jamana dɛmɛ mais an kan ka dɛmɛ lase u ma o de bɛ na ni phase filanan ye sensibilisation kɔfɛ ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo di minnu bɛ k'a ta ko ala y'u lajarabi a la ka se k'u bɔ a la donc centre dɔw bɛ yen désintoxication donc an bɛ u orienter o centre la o centre kɔnɔna la a bɛ kɛ dogo la ani mima total a tɛ dɔn ko karisa karisa don ne bɛ se ka mun fɔ kulubalilakaw de ka ca yen kosɛbɛ mais ko karisa karisa don o tɛ fɔ yen nɔ donc n'i taara u bɛ traitement k'i kun ni traitement kɛra i kun a tɛ dɔn mɔgɔ la i b'i ka traitement kɛ mais i ka kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw kan ka k'i kɛrɛfɛ parce que olu de bɛ se k'i dɛmɛ parce que drogue fana problème ye min ye n'i y'a ta pour que a ka bɔ i la a bɛ temps de ta kosɛbɛ a bɛ temps de ta kosɛbɛ donc a bɛ i b'a ta yɔrɔnin kelen mais a tɛ bɔ i la yɔrɔnin kelen donc a bɛ temps mun ta fo dɔw fana ka k'i kɛrɛfɛ k'i accompagner a la sinon i kana rechuter a la sabanan o ye volet sabanan ye olu fana structure bɛ yen minnu b'o baara la o ye répression yɔrɔ ye u ye drogue ye u b'a jeni i ye drogue feere i b'i minɛ ala ma mɛn tɔni drogue de minɛna tɔni
kilo tɛ dɛ fo tonne de drogue de minɛna u y'a bɛɛ jeni donc o fɛnɛ baara bɛ sen na donc olu saba o niveau saba de bɛ yen nɔ hakili la an bɛ ka baara kɛ n'o o hakilinaw de ye bɛɛ n'i ka rôle de don donc bɛɛ bɛ k'i ka rôle jouer o kɔnɔna la mais ne bɛ se ka mun fɔ nin tɛ jamana dɔrɔn ka baara ye dɛ nin tɛ gouvernement dɔrɔn ka baara ye dɛ an kelen tɛ se dɛ jamanaden bɛɛ kelen kelen de kan k'i sen don a la parce que n'i bolo kɔ a bɛ se tɔw ma i sigilen tɛ ni mun ye i dɔnbaga i kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ côtoyer mun b'a ta o bɛ se k'a hakilina falen k'a don a la o ye e yɛrɛ donlen a la donc an k'a bila an hakili la bɛɛ de kan ka baara kɛ walasa nin ka se ka bɔ an ka jamana la an ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ parce que a bɛ ka tiɲɛniba de kɛ sifuw cɛla drogue bila sani a k'i bila minisiri i ka hakilina ye jumɛn ani welewelema ka da jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la senna dolancilaw bon an bɛ se ka mun fɔ bi farikolo ɲɛnajɛ la hali bi an b'a ɲini u fɛ u bɛ cɛsiri mun na u ka continuer o cɛsiri fɛ parce que u caman bɛ yen fédération caman bɛ yen mun bɛ baaraba de la fédération dɔw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen a fédération kɔni man ca mais fédération kelen kelennin dɔw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen bon gɛlɛya a bɛ se ka faamuya mais n ti bɔ gɛlɛya la hakili la problème b'o niveau de la donc an bɛ mun ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u ka jateminɛ kɛ n'u bɛ baara fɛn fɛn kɛ k'u bɛ k'a kɛ u ka fédération kɔnɔna la ou bien an yɛrɛ an bɛ ka baara mun kɛ an ka département kɔnɔna la an k'an jija an k'a dɔn ko décision fɛn fɛn bɛ ta a décision ka ɲɛsin athlètes farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw ma parce que ni décision ɲɛsinnen don ministre de ma ou bien a ɲɛsinnen don président de fédération de ma ou bien a ɲɛsinnen don président du comité national olympique de ma o kɔrɔ k'an tɛ k'an ka baara kɛ dɛ parce que an bɛ k'a ɲɛsin an ka jɛkulu dɔw de ma ou bien an bɛ ka dɔw de avantager an bɛ k'olu de bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ an ka baara ye k'a kɛ ka tɔw de dɛmɛ walasa u ka se ka yiriwa an de bɛ yan olu ka baara kosɔn pour que olu ka se ka taa ɲɛ donc anw de kan ka baara kɛ walasa olu ka se ka taa ɲɛ n'an y'a renverser k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma o ka gɛlɛn k'a fɔ ko ne de ye ministre ye an k'an jija ni fɛn fɛn bɛ taa a ka ɲɛ ministre de ye hakili la baara tɛ kɛ o cadre kan an kɔni ka baara ɲɛsinnen to o ma an ma bila o fɛnɛ baara la o de hokumu kɔnɔna la an ka département bɛɛ an y'a bɛɛ bila audit la a bɛɛ département kelen tɛ yen an ka département kɔnɔna la k'an ma audit k'a la a auditiw dɔw o b'an permettre walasa an k'a dɔn gɛlɛya jumɛn bɛ nin département kɔnɔna la k'an bɛ se k'a labɛn k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ contre la o tɛ dɛ bɛɛ hali ne yɛrɛ ka cabinet ne ye audit bila k'an yɛrɛ ka cabinet auditer k'an yɛrɛ ka DFM auditer parce que u b'a fɔ ko ministre ni DFM ka di donc a lajɛ comme ça an n'a ye ni DFM bɛ to ka dɔɔni di ministre ma o bɛɛ na dɔ o audit fɛn fɛn o donc olu bɛɛ kɔnɔna la an ye bɛɛ auditer donc an ko fédération fɛnɛ ma n'an ɲɛ b'a la ko gɛlɛya bɛ fédération dɔw la an y'a daminɛ ni comité national olympique ye an y'olu auditer bi audit dɔ bɛ sen na o ye fédération malienne de football ye o audit bɛ sen na a bɛ se ka kɛ audit wɛrɛw fɛnɛ bɛ na mais quoi qu'il en soit auditiw bɛ na an permettre walasa an ka baaraw ka se ka tilen baara caman bɛ yen an y'a jateminɛ audit yɛrɛ kɔnɔna la information dilen an ma ko gafe caman bɛ yen an kun kan k'olu gafe ta an m'olu gafe ta depuis département sigira sen kan depuis comité national sigira sen kan olu gafew ma deli ka taa alors k'a sɛbɛnnen don Mali loi yɛrɛ kɔnɔna la donc o la an y'a jateminɛ audit de fɛ k'a dɔn ko an kun kan k'o baara kɛ o baara bɛ sen na hakili la o dɔrɔn kosɔn o b'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la audit in kun de b'a la nafa b'a la wari sɔrɔ la a kuma bɛɛ ministre ye dɔ ta karisa ye dɔ ta mais audit fɛnɛ audit kɛra i yɛrɛ ka DFM la n'o de fɔ tɔw ye mais n ko ni siga bɛ yen ne tɛna n yɛrɛ ka DFM auditer an yɛrɛ y'an ka DFM auditer pour que an k'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen an ka se k'o wuli ni gɛlɛya tɛ yen n'a ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma an ka se k'o dɔn donc c'est pour cela an bɛ ka tɔw fɛnɛ auditer ni gɛlɛya min bɛ yen parce que état de ka wari don jamanadenw ta don président de y'a ɲɛfɔ an ye k'an bɛ baara mun na an k'an jija an ka repère ka kɛ peuple dɔrɔn de ye a baara ma nɔgɔn dɛ parce que baara caman bɛ yen n'i bɛ fɛ k'a baara kɛ i ka koja mɔgɔw ye i tɛ se k'a baara kɛ ka ɲɛ dɛ o gɛlɛya de bɛ yen parce que ni décision taara a fɔra ko agrément minɛna athlétisme na ni mɔgɔw m'a ɲini k'a faamuya agrément minɛna cogo min na pourquoi an sera au niveau la
Namo jateminɛ mɔgɔw bɛna fɔ a bingani kɛra karisa kan est ce que karisa de ma bin état kan ni san bɛɛ kɔnɔna la ni état yɛrɛ y'o muɲu o ni fɛn caman bɛ yen an b'olu baara de kɔnɔna la hakili la bi an b'o dynamique de la an ka département na donc an ka département na c'est toujours de savoir an bɛ ka taa sira jumɛn de fɛ est ce que a sira ka ɲi an bɛ se k'a labɛn cogo jumɛn ministre de bɛ fili la ministre bɛ fili la i tilen ta fédération de do fédération a y'aw tilen an bɛɛ ka k'a ko la dɛ mais a munumunu na cogo o cogo a bɛ laban département de la parce que ni évaluation bɛ kɛ ni président bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ département de jateminɛ a tɛna fédération jateminɛ o donc il faut que an k'an jateminɛ an ni minnu bɛ baara la o de la hali jeunes ka sira fɛ an ye jeunes sigi sen kan ka fêtière sigi sen kan walasa a kana se k'a fɔ ko ministre de ye karisa sigi n ye n tugu an y'a bɛɛ filmer k'a bɛɛ bɔ ORTM na kuma min na vote bɛ kɛ ORTM de y'a filmer kuma min na dépouillement bɛ kɛ ORTM de y'a filmer kuma min na résultat placement ORTM de y'a filmer ni ko namara kɛra o kɔrɔ ko ORTM fɛnɛ sen b'a la bon n b'a dɔn ko ORTM t'o kɛ o. Ministre kumakuncɛ kuma la sifinnakaw filɛ nin ye i ɲɛkɔrɔ Mali sini ɲɛsigiw don an ka jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ ko n'ale dɛsɛra ko ye anw sifinnakaw bɛɛ lajɛlen dɛsɛlen ye walasa an kana an ka jamanakuntigi n'o ye Asimi le général d'armée Asimi Goïta an kana n'a malo ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin sifinnakaw ma yan nɔ. Bon ne yani n ka ladilikan di ne bɛ fɛ k'u fo parce que bi n'i y'a jateminɛ sifuw bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ ko caman na hali n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ala ma mɛn kosɛbɛ dɔw ye vidéo ni photo ci ne ma u ko ne ma monsieur le ministre an ka maison des jeunes an ye wari fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ i ka na i ka première pose la pierre déposée bon hakili la o ye hakilina ɲumanba de ye parce que fɔlɔ a tun bɛ fɔ état e bɛ mun k'an ye i wari d'an ma a y'a kɛ tan mais olu yɛrɛ y'a b'u yɛrɛ la k'a fɔ an yɛrɛ de ye wari ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan an bɛna an ka maison des jeunes jɔ o ye fɔlɔ ye dɔw ye photo dɔw ci k'a fɔ k'olu yɛrɛ b'u ka sira labɛn k'u ka siraw tiɲɛnen don olu yɛrɛ bɛ k'a labɛn u b'a filmer u b'a photo ta u b'a ci ne ma dɔw fana bɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ sira wɛrɛw fɛ an ka axe dɔ bɛ yen nɔ min ye village des opportunités ye an k'u ma ko jeune fɛn fɛn bɛ yen ni ala y'a garijɛgɛ ko e ka affaire bɛ ka marcher e bɛ baara la e ka baara bɛ ka marcher mais i kan ka se ka jeune wɛrɛ dɛmɛ mun ma se k'o occasion sɔrɔ mun tɛ se ka banque sɔrɔ mun tɛ ministre dɔn a tɛ président dɔn a tɛ directeur dɔn ale tɛ banque mɔgɔ ɲɛmɔgɔ si dɔn mais a mɔgɔ bɛ dɛmɛ la walasa a ka se ka activités ka se ka kɛ ka ɲɛ mais jeune minnu bɛ yen n'aw b'o niveau la ko ala y'aw sɔn k'aw garijɛgɛ olu dɔw na ni dɔnniya don ou bien ni wari don aw bɛ se k'olu jeunes dɛmɛ cogo jumɛn o de y'an ka axe numéro 2 ye o jeunes caman bɛ yen olu fana bɛ ka dɛmɛ o sira fɛ an bɛ hali bi an b'o olu siraw la bon jama ka ca donc pour le moment masse critique tɛ yen mais ne kɔni b'a dɔn n'ala sɔnna n'a continuera nin na caman bɛ yen u bɛ se ka dɛmɛ k'a sɔrɔ état tɛ a bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw la ka se k'olu dɛmɛ donc ne bɛ se ka mun f'u ye c'est que hali bi u k'u cɛsiri olu baaraw la parce que hali dɛmɛ la u ka communauté la ɲɛ b'a la de plus en plus collectivités bɛ ka an ka jeunes dɔw fara ɲɔgɔn kan mun ye brigadiw ani mɔgɔ wɛrɛw k'u fara ɲɔgɔn kan walasa ka dɛmɛ kɛ furali yirituru ani fɛn caman wɛrɛ hali sensibilisation VIH ninnu u sen b'a la donc olu dɛmɛ bɛ yen nɔ u caman formelen don fɛnɛ secourisme na walasa ni gɛlɛya dɔw nana k'a lasera mɔgɔw ma u bɛ se k'olu dɛmɛ cogo jumɛn ne yɛrɛ ye loi de latɛmɛ alhamdulilayi CNT la o loi ye mun ye ni kasara sera jamana ma jamanadenw kan ka mun de kɛ walasa minnu bɛ degun na u ka se k'u dɛmɛ ka bɔ degun na o loi tɛmɛna u ka loi d'appui des citoyens en cas de calamité l'apport des citoyens en cas de calamité donc hakili la o loi fana bɛ se ka an dɛmɛ an ka se ka taa ɲɛ ka contenu don a la ka fɔ ko bon ni gɛlɛya nana gɛlɛya bɛ se ka dɛmɛ kɛ contenu minnu kɔnɔna la sira minnu kɔnɔna la ka sɔrɔ minnu ye ka baara fɔlɔ yɛrɛ don i ma degun lase olu ma i bɛ se k'a kɛ cogo jumɛn walasa k'olu dɛmɛ hakili la olu bɛɛ b'a kɔnɔna la o loi yɛrɛ tɛmɛna donc an bɛna hakili la peut-être waati dɔ bɛna se an bɛna baara daminɛ o kɔnɔna la donc n bɛna mun f'u ye hali bi n'i ye sifi ye ou bien n'i bɛ sport la hali minisiri an bɛɛ sen b'a la dɛ n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ k'an b'a bolo da k'an b'a kɛ k'an b'a kuma kɛ ou bien k'an b'a sɛbɛn ou bien k'an b'a bolo da est-ce que a bɛ n ka jamana nafa est-ce que a bɛ n ka jamana nafa filanan est-ce que a b'an ka sigida ni n ka famille nafa
est-ce que a bɛ ne yɛrɛ nafa n'olu question ka ɲi o kɔrɔ ko i kan ka hakilina mun fɔ hakilina mun b'i la k'i kan k'o fɔ i k'o fɔ hakilina mun b'i la k'i kan k'o waleya i k'o waleya ou bien sɛbɛnni mun b'i bolo k'a kɛ i bɛ se k'o sɛbɛnni kɛ mais n'a bɛ na ni degun ye i ka jamana kɔnɔna la ko e bɛ fɛn fɛn kɛ ko bɛ na ni degun ye i ka jamana kɔnɔna la ni jamana binna i bɛ bin a fɛ dɛ ni jamana binna i bɛ bin a fɛ dɛ exemple dɔ bɛ yen u man jan yan na dɛ o ye Libi ye waati dɔ tun bɛ kɛ u tun b'a fɔ ko Libiyɛn bɛɛ ko hali n'i ma baara kɛ k'i ka ko ka ɲi jamana b'i ta so bɛ d'i ma fɛn bɛɛ bɛ d'i ma u y'a don jamanadenw dɔw kun na ko hali bi mun b'aw bolo k'o man ɲi dɛ k'hali bi ko mun b'aw bolo ko a sen dalen don a ka nafa la Libi bi hali ji sɔrɔli ye degun ye yɔrɔ minnu na k'a fɔ ko jamanadenw u kun mɔgɔ tɛ yɛrɛ ka baara kɛ u taara kɛlɛ wuli ye ka jamana ci bɔgɔbɔgɔ donc an hakili to o la ni jamana cira a tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ la dɛ a bɛ kɛ jamanadenw de la donc n'i kɛra e kɛra mɔgɔ ye ko e de utilisera k'i ka jamana ci e ye jamana jugu ye o la dɛ donc an hakili to o la hali bi an k'an cɛsiri n'an bɛ baara mun na an bɛ se ka baara kɛ cogo min na k'a lase an ka jamana ma o kɛra sport ye o kɛra farikolo ɲɛnajɛ ye an bɛ se k'o kɛ cogo min na donc kuma de tun bɛ ne bolo k'o lase ani baraji merci. Ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la Bafo kan kɔnɔ Kasim Tarawele an ka foli bɛ i yɛrɛ yɔrɔ. An yɛrɛ b'i fo an bɛ ministre fana fo nka foli belebeleba sen an b'o di Bafokaw ma k'an mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo bisimila. Sifiw ba tɛ dɔnkili duman dɔ da ministre ye. Aye barika da ministre an ka barika da ministre an ka bonya fɔ ko barika